Asera. Asera ke? Oh, tabarkala. Sungalo kan daga ba. O mayizu. Me foli ke bela jelen. Ka barkada ani wala nyuma ko faroka. Ka foko beki bismillah. U be bismillah kene min ka o de kunafoni kene. Olu fana bo kuna sirila ikado ka fo me fasiri sebo kono kuma uta ko lu mada. O kelengele unde sugandira on fe na fo tkani nguru na kuma batiba. O kadara kono min sugandira ona ku garjigaye. Ngambe bi faranyo ka jabaru masadeli. So fula masaka barikada ni ka wale nyuman don san ani wati na nyale tanu ka barikada ni ka wale nyuman don rasulu bi tanu ka wale nyuman don ka barikada ne man kisi ba yala ko jida ka masaw sebe korofo sarata mbulu ka dulu mafuli ni tanu wale nyuman don temene ko ambe do ke alibi ala ku bulo kan shuje ankoro ka bona koro bashi kura kanu shi soro janku ka torotu yusumunu mi cien so bada dali ame do ke ala kan wa uluna nga bamba to bela jele Allah rason suma yo ku daro nema yusu mi ka do ka fo la dire me jama ye kanumba jama kulu flado ka do fleba jama ani lameba jama ameni jama fla bela jele fo ka benu sigero chugo ya ye faso ko na ni faso ko ka ko beni nyankuma kuma ambe do ke ulu ye ku ni chiuka kanu ya langa kulo nyegele joko nyuma ani nyama da ko nyuma ala ko no ya ye ala se ko nyuma ikado ala ko no ya anyero ye ama beni ga chari shuya ko latigi ni ga shujuru tigu ala ko no ya ufuna ye o ka fo ko beki bismillah ka fire traure marhaba basi te bayin dum zona torasite alhamdulillah ala kana toro kana ba tabarakallah bismillah ndesani moro ki yere fo ki wali mondo kado awa minye nyere la mawbe kuma min fo ikabanda wa awa nyedo o ma ali awma ka chugo ani ata ma chugo o ani awko ka chugo achama nga suru nywana ngo mawbe bo nywawe ndesani ala ka fugulando njogo ndesani awe ko tari tayre traité la dro kadi ka furo ko do kasoro masebo ayenge badawi naso badawi amas ndesani mala wuli ko badaw sangare de fola sangare ke fa sangare de ni bedamne abana o ya damne akla ka jajira wusi so ga teme ke fa ereka aho bajala na ko ni ajaro ka teme ke fa ereka ke ba mi adam ne ale jona do gara kula so na ngande ga ambado ka TV ako chena ako isif e ba fa ko muro ni banda bolle no nyado ne sebela no ka amba to ko fi me yinga na to aga do ne ay nta fo nta to nyamoy touré nyamoy dia fo tan nyamoy singela nyamoy ya kala de ngani banda bolle ni nyamoy ya fo kana am se ka to ala ni mi mbole mo fi jon ay eni masimu bo mori gor jara be mori gor jara eno do bolen o ka fulando jogoni wo fulay mam ne ale ne atete ko katame nyebe ga ala ga munay maneta ke atete tay fo badaw wo me ambo ge nyona atete ba ebi igorize kane bandawdi ki igornize kane bandawnize tiere la mari gora parce que bandaw taw ye jamjani nu de banfla jani nu manne o jamjani do nan nu jamambe no akolo sibaye chamanga mama chanda o jamjan mono bole ni nui ko rele ni nunu sa bo odi Mamadou Igor Jara Amadou Tumani Touré karsa to te foala ale nasura be ke ka koro joni i terge ke no terge tenebolo ini min bole nu tasa isa kaujim ibna tumina tam Maroc ou Tunisie kata adum benata e ga bamvla ju fana esthétique kande kanyele me boko Michael yele ma ko idna ba ga bamvla don jugo ko ma edu be ga bamvla don jugo ni radicate choy nono mina nunu anono mina da mot ba awe o che awe mon mina ni jusma mina abara manta te sugunda mon mi re ne zare ba sugunda mon mi ga gacha moni ga kala mi moni mi o kanga ta bararo la o kateli o moni re asigili moni mina koro ale ba o ka be fere de ke moni jila
la ka mɔnikuru y'i layɛlɛ ni galama ye k'o soli nka mɔni bi ban tuma min ji tɔ t'i ye mɔnikuru t'i ye o tɛ suguninkura mɔni min fɛrɛ ye an bɛ fɛɛrɛ de kɛ mɔniji la an t'ale soli fiyewu an bɛ mɔni de yuguba n'an ye mɔni lamaga kuru tɛ wuli wa an b'a n'o soli o ye fɛɛrɛ kɛtɔ ye mɔniji la nka a tɛ taa ka mɔniji to bon suguninda mɔni min kan a kuma ka ca dɛ mɔni ka kala baara bɛ k'an kɔnɔ tile bɛ ka taa voilà c'est comme ça ala k'an kunna ja ala ka sɔn ɲuman na tiɲɛ yɛrɛ la comme vous êtes sortis ensemble là ayi ne ni Mamadu Kɔri Jara o ka fugulan bɛ don cogo min na n fana bɛ n ta don de i bɛ n ta kɛ Amadu ta ye ayi n'o tɛ cɛ dɔ burankɛ ta to yen ala k'an kunna ja n tɛ ban fila jani donna ye Moro an na don ni fasire o ka kɛ kuma an ne mo dakurunya kelen e ko awa an n'a lajɛ k'a d'i ma de i k'a ta yawu ayiwa Isu ni ye daɲɛ kelen di ne ma ne b'a ta yawu i y'a fɔ cogo min na k'a ta ni barika ye daɲɛ kelen a ne mo indicateur de renouveau kɔnɔ bi ayiwa ko parti minnu n'i k'a dɔn k'a fɔ olu tatɔ don wuyo fɛ o kumana parti minnu tatɔ don wuyo fɛ parti minnu tatɔ wuyo fɛ seba tɛ minnu ye ko en faillite Yusu i b'a ye k'a fɔ ko laseliw kɛra ayiwa fɛn min k'a dɔn a tɔ ye kalo damadɔ ye an bɛna kalata sigiyɔrɔmalenw k'a bɛɛ lajɛlen doroko ɲɔgɔn na o kumana o kalata sigiyɔrɔmalen minnu bɛna doroko ɲɔgɔn na i k'a dɔn olu kɔni tɔgɔ o tɛ ka kɛ ni hakilina ɲuman ye i k'a dɔn k'a fɔ maaw hajuw tɛ kelen ye a ko la ayiwa fɛn min ye fɛɛrɛtɔnw ye k'a man di olu dɔw la dɛ o fɛɛrɛtɔn minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ n'u balilen don dɛmɛ min kan ka kɛ ka ɲɛsin u ma n'u balilen don o la ayiwa k'a tɛ kɛ nɔgɔman ye olu dɔw bolo ko o fɛɛrɛtɔn dɔw bɛ yen nɔ ala la ko i b'a ye k'a fɔ ko jurujugu karen bɛ olu kan na n'i y'u kunna juru donni ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a ka girin kosɛbɛ i n'a fɔ Adema PSG ale kɔni bɛ i k'a dɔn jurujugu kɔrɔ jurujugu min ni miliyɔn sigiyɔrɔma 100 caman n'o juru de gulon bɛ olu dala n'o donni bɛ u kun bi ayiwa ko i k'a dɔn o bɛ sɛmɛndiya ni jumɛn ye u yɛrɛ i k'a dɔn fɛɛrɛtɔn i k'a dɔn ko i k'a dɔn a ka ko dɔw bɔ a dɔgɔ kɔrɔ ko u y'o report kɛ o bɔra a dɔgɔ kɔrɔ o bɛ misali dɔw jira Yusu n'i y'a ta k'a lajɛ o lahala ninnu na i b'a ye k'a fɔ bugunatigɛw n'i y'o kɛ ka ɲɛsin an ka fɛɛrɛtɔn caman ma a dɔw bɛ olu kɔni bɛ i k'a dɔn dɛmɛbaa ɲini musaka bɔla olu b'o ɲini ni ka t'u biri o dibi la ayiwa ko fɛn min i k'a dɔn an tɛ se ka fɛn min bila kɛrɛfɛ o de ye k'a fɔ ko dɔw b'u yɛrɛ wɛntɛrɛ warimugu ani warijɛ yɛrɛ la wa dɔw b'u yɛrɛ tɔnɔmada fana i k'a dɔn k'a fɔ yaasa olu bɛ se ka ɲiyɔrɔ sɔrɔ cogo min na Yusu o fana tɛmɛnen kɔ sini ma sini o ko minnu bɛ nalen n'o ye kalata 4 ye an k'o kɛ kalo 3 kɔnɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ a ji ka timi o kalata 4 kalo 3 bɔ ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa i b'a ye k'a fɔ k'o tɛ fɛɛrɛtɔn caman a t'olu ka i k'a dɔn a t'olu ka mago dilan ko fɔ koyi a t'u ka mago dilan ko fɔ k'a sabu kɛ mun ye o caman bɛ degun b'o kan olu dun fana caman k'u jigi ye i k'a dɔn jamana kɔkan faama dɔw ye Sasun Geso Bongo o kumana ko olu tɛ se ka don maa jigi kɔrɔ an bɛ don min na ko bi koyi ko sabu a guwan bɛ olu fana dala ko tabadakala u yɛrɛ ka jamana lahala i b'a ye k'a fɔ ko olu kɔni jɔrɔlen don n'o ye o kana kɛ dawalo ye sini ma sini ko olu tɛ se k'u to lahala kɔnɔ k'a fɔ k'u bɛ maa kɔkɔrɔma don jango ka dɛmɛ ta k'i sɛgɛrɛ Dramane Olu Kɔnɛ Daki nin y'a ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a sama ka bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ daɲɛ kelen don a ne mo u ka bidon bɔli Yusu Moro politique sira la min ye mouvement bɛnkan Moro ka lancement kɔni kɛra min ye i ka dɔn Seydou Mamadu Kulubali ye i ka dɔn awa min ye Mali bɛnkan Mopti aw ka dɔn ko an ka délégation kɔni dara ye Yusu Tolo ani vice présidente Umu Traoré ani secrétaire général Dramane Bocha Nyanga min ye secrétaire adjoint à l'organisation Awa Bisa Moro aw ka dɔn a kɛra hôtel campement min aw ka dɔn albe nin ye ka jamana ɲɛma kalafili min e ko aw bolo o ɲɛbila baaraw tɛna kɛ nin ye wa min aw ka dɔn ko aw min ye kuma caman fɔra nin yɛrɛ kan min aw ka dɔn ni maa kofɔlen ye i ka dɔn aw ŋunuŋunu kuma dɔw kɔni kun bɛ sen na k'a ye aw ka dɔn o basagili ci min aw a y'a jira k'a fɔ olu ka wulikajɔ kun ti dɔwɛrɛ ka taa se u ka wulikajɔ u sen da maaw sen da farafinna minnu ye aw ka dɔn baara kɛ o n'u hakili ani jamana kanu cɛ min aw ka dɔn i n'a fɔ Modibo Keyita a ye aw ka dɔn nin kuma bɛɛ lajɛlen fɔ kaburu aw ka dɔn le pose ale kɛn bɛ k'a yira min ye aw ka dɔn yɔrɔ an ka jamana in kɔnɔ maaw kɔni bɛ kuma fɔ u yɛrɛ ma ka sɔrɔ hali a ma kɛ Moro yebali fɔ kɔni Jaje n'u b'a wele ko Amadou Sangare i k'a dɔn ko je n'ai aucun agenda politique caché
Jaje Amadou Jaje Sangare mi awkado ni conseil national de patronat muro awkado awami nyera la no umma nyema do Amadou Jaje Sangare ali kon ya jira ka fo awami nyera la mo be awkuma mina kalaflin na to kwal na ke cheboye e ko ni ngoni awkado maude ye kishate kuma munu nagoyi mi aya jira ni secrétaire général section URD min be nyafunge ale blara Sumala Cissé nola ala ka daro nema mro ikado awami Sumala Cissé mi na lere awkado nyafunge URD ma nyema kundo ikado Amadou Jaje Sangare ale awkado URD tondondo aya jira ka fo awami nyere la ale kan nali ningi awikamo awa section nyema nofe dorete awkado akunti dore URD akana se ka tiɲɛ Sumala ko o kana nɔgɔ cogo si la ko awkado wuli ka jɔ kun bɛ sen na min ye maa dɔw kɔni kun bɛ ka mankan kɛ i ka dɔn jɔyɔrɔ ɲini ani ka dɔn awa min ye karisa de bɛ ɲɔgɔn fɛ walasa URD kana na farafara cogo si la i ka dɔn ko de y'a to ale Sumala Cissé nɔrɔ bila walasa aw ka dɔn min ye Sumala Cissé i ka dɔn moro a nimisi wasalen dalen ka kɛ a bɔra ka fɛn min dɔn a kɔ maaw y'a ta maa minnu a bɛ ka dɔn n'olu bisa kɔrɔ ko de y'a to ale taara aw ka dɔn min ye ɲafunge o section ale taara ka taa aw ka dɔn i don o ɲɛmaa la Amadou Jaje di Amadou Sangare a ko awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko ale b'a fɛ bɛn ni kɛlɛ de ka to min ye URD tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ walasa Nyafunge sigida min ye u yɛrɛ aw ka dɔn u bangena yɔrɔ min ye yiriwa bɛ se ka na cogo min na bɛn ni kɛlɛ aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ se ka sabati tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ min ye Sumala Cissé a hakili lafiyalen dalen ka kɛ ko n'o tɛ k'ale ma dabɔ dɔwɛrɛ kama min ye aw ka dɔn ale sɔnna o ma walasa aw ka dɔn min ye farafarali kana kɛ nka min ye maa dɔw ye k'olu wulila ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ mankan ye k'ale b'a fɛ aw ka dɔn k'i yɛrɛ kɛ cɛbɔ ye k'ale b'a fɛ aw ka dɔn aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn Nyafunge o bɛ se ka yiriwa cogo min na maaw bɛɛ bɛ se ka to maaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ni dun ye Nyafunge lajɛ i b'a sɔrɔ Nyafunge URD de fanga ka bon ni parti bɛɛ lajɛlen ni farafaralen nana a bɛ kɛ sababu ye aw ka dɔn ka dugu yiriwa k'a dan sira la o tuma min ye aw ka dɔn Sori Tarawele Kona Sori Tarawele muro ale yɛrɛ bɛ baara kɛ ni cɛ kofalen ka yɔrɔ la muro aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la CNPM muro aw ka dɔn ko ale bɛ jɔrɔ o ko de la ani jamana aw ka dɔn secteur privé o ɲɛtaa bɛ sabati cogo min na i ka dɔn ko ale bɛ jɔrɔ o de la nka min ye cɛbɔ ye ko nin kumaw ye ŋunu kumaw de ye a banna tuma dɔ la an b'a bisigi k'a fɔ dɛ awɔ tuma dɔ la o fana jogoni b'a na o n ko bisigi dun yankan de ka bon ni Mali la ne ma min faamuya dɔw ko an ka karisa bila ko a ni Amadu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ dɔw ko an ka karisa bila ko a ni Ibrahim Boubacar Keita tun bɛ ɲɔgɔn fɛ yalima Amadu nin cɛ ni Mabɔ kun ka di yalima aw ka dɔn ni Karimu kun ka di n'o banna o tɛmɛna o an tɛ taa ni kow ye sa wa n'o kɔni banna an bɛ walanda yɛlɛma de a banna an bɛ sɛbɛn ɲɛfura yɛlɛma n'o tɛ ni Karimu bɛ ɲɔgɔn fɛ o jɔn ni jɔn ma kɛ ɲɔgɔn fɛ jɔn ma kɛ ɲɔgɔn fɛ Modibo Keyita ni maa dɔ ma kɛ ɲɔgɔn fɛ jɔn ni jɔn ma kɛ ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn ye jɔn ni jɔn ma don ɲɔgɔn ka mara kɔnɔ yan nɔ bɛɛ ni bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o tɛ n'a fɔra ko maa min ni maa min ye maaya kɛ ko bɛɛ k'i ba i ka maa la dɔ b'a ta ɲuman fili dɛ a banna dɔ b'a ta ɲuman fili dɛ walahi ayiwa baasi wa min ye o de fɔ n bɛ yɔrɔ an kɔni y'a caman mɛn anw yɛrɛ minnu filɛ nin ye ba ninnu ni opposants de bɛ ɲɔgɔn fɛ awɔ ninnu ni autorité don URD bɛ ɲɔgɔn fɛ u ni autorité de b'a la walen ko waati min na yɛrɛ coup d'état kɛra ni mɔgɔ ko jɛkulu min tun bɛ a tɔgɔ ye di 2012 la sabati wa ayi sabati tɛ 2012 la 2012 wa o minnu opposé don coup d'état la yɛrɛwolotɔn wa ayi minnu opposé don coup d'état la ADF wa a tɔgɔ dɔ tun b'a la o ko FDR wa FD ko a la
o kun ye ko fɔrɔn fɛn dɔ minnu tun ko k'u tɛ u ko k'u ye wari di anw ma. O ko ye wari d'anw ma. Dɔw ko Amadu ye wari d'an ma. Nka nin bɛɛ tɛmɛna. An kɔni bɛ yan. An kɔni bɛ yan. Walama de. K'a ni Amadu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ. Anw ni Mali bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ. N'i y'a kɛ anw b'a fɔ. N'a y'a sɔrɔ an kun balo gulon bɛ dɔ Jufada la n'o o fatura an kun ka balo tɛna da o don ma. Ɲɔgɔn y'a sɔrɔ an da ma diɲɛ yan. Balo tɛna da o don ma. Nka Moro Ala ta in fɛ bani. Bɛɛ k'i ta kɛ. Ko tiɲɛ. Ni tiɲɛ kɛnɛ sigira i ka kuma man ca i ka jɔrɔ man ca ngalon kɛnɛ f'i ka yan'a kuma ka sigi yɛrɛ f'i k'a fɔ k'i ka dɔ tugu n'i ma kɔlɔsi i b'i yɛrɛ tugu f'i bɛ fɛɛrɛ dabaliw tigɛ f'a bɛ encombré i kunkolo la o kuma Yusu i b'a ye k'a fɔ kunnafoni an bɛ tɛmɛ n'a ye Hors d'Afrique ni ye Hors d'Afrique ta i ka dɔn kiri min kun bɛ anw ka kamalennin kan Arasa Bacili ani i ka dɔn a nɔna minnu tun n'olu kun nɔ minɛnen don ko kiri tigilamaw k'u ye i ka dɔn para belebele kɛ i ka dɔn para belebele kɛ i ka dɔn nin ko taabolo la ka tila k'a jira k'a fɔ ko olu b'u yɛrɛ sago la o kumana Yusu min ye i ka dɔn Ariet Sam Traoré ale filɛ nin ye ka i ka dɔn nin Ariet Sam Traoré ale ye nin sɛbɛn kɛ bi Hors d'Afrique kɔnɔna la Yusu a ko Arasa Baci ani k'a dɔn maa minnu ni olu kun nɔ minɛnen don ɲɔgɔn fɛ n'u tun minɛnen don k'u don bɛrɛ la ayiwa k'u ye kanabila sɔrɔ ka bɛn ni ntɛnɛndon ye avril kalo tile 19 2021 san in na o kɛra i k'a dɔn sababu la o kɛra fɛn na ayiwa ko min ye i k'a dɔn pourvoi à cassation o min tun kɛra procureur fɛ k'o fana lafilila koyi procureur général y'o min kɛ ka ninnu i k'a dɔn kanabila bali cour suprême min bɛ Mali la o nana ka n'o furan ka fili kɛrɛfɛ o chambre criminelle de la cour suprême du Mali i k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni ye i k'a dɔn pourvoi à cassation olu fana y'o kase k'a fili kɛrɛfɛ ye o kumana ko min ye nin dabolo in ye procureur général ka taabolo ko cour d'appel min bɛ Bamakɔ yan ale de ye nin baara in kɛ n'o ye Idrissa Arizo Mayiga ye min ye i k'a dɔn k'a fɔ ka taa juguya la n'o ye i k'a dɔn sɛbɛn ye min bɔra mars kalo tile 2021 san in na min bɛ ninnu ka i k'a dɔn nɔminɛni ko kuma ko fɔ chambre d'accusation y'a jira k'a fɔ ko k'u kanabila ayiwa ko u ka nɔminɛni ko wuli ka bɔ u kan ko ka i k'a dɔn kanabila ko k'o kɛ o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye k'u minɛna mun yɛrɛ la fɔlɔ a jirala k'a fɔ k'u tun bɛ fɛ ka jamana a fanga dafiri ko ka fiɲɛ don i k'a dɔn furancɛ fanga la ko ka o bisi basa ayiwa ko min ye i k'a dɔn ninnu kun sigira o jalakili o sigila de kan a bɛ i k'a dɔn kalo joli bɔ bi ko kabi décembre kalo tɛmɛnen ni maa kofɔlen ninnu minɛna k'a fɔ k'u ye bɛnbɛnbɛn ni janfa k'u y'o ta ka furancɛ fanga maa ɲɛmaw sɛgɛrɛ ko jamana dafiri ko b'u kɔnɔ ko ka tila ka fara jɛkulu jugu maaw kan ko ka baaraw kɛ ko o nɔminɛ de tun bɛ ninnu nɔfɛ maa nɔminɛnenw yɛrɛ la an ka fangabulon ɲɛmaakɔrɔ o tun b'a la n'o ye premier ministre Boubou Cissé ye ani k'a dɔn activiste Arasa Baci fo ka taa se Sékou Traoré ma ale ye secrétaire général kɔrɔ ye présidence la ani Mahamadou Kɔnɛ ale ye trésorier payeur général ani Vital Robert Diop directeur général min ye société PMI Mali ye Agibou Tall ale y'i k'a dɔn directeur ye i k'a dɔn directeur général adjoint ye min ye AG Fola o fana tɛmɛnen kɔ Soumaïla Kansa ye ale ye receveur général ye Bamakɔ faaba kɔnɔ yan nɔ ni yɛrɛ bɛɛ tɛ musakala baarakɛlaw ye wari baarakɛlaw de wari minɛ fo n'a ye bɔ Arasa la sa o ta ye micro ye mais Moro n bɛ min f'i ɲɛna hali mɔgɔw b'a fɔ a la ko Boubou ni i bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais ça ne veut rien dire i ni karisa ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i ni karisa ma baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i ye bɛ Mali kɔnɔ n'i wulila k'i kana baara kɛ Bandaw ni Musa Traoré ma baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Bandaw ni bɛ ka ma baara kɛ fo ka k'a ka garde corps ye Bandaw ni bɛ ka ma baara kɛ a tɛ nin ye Mali kunna bi ya nin kuma ninnu ala an kan ka tɛmɛ ninnu kan ɲɛ b'a la ninnu filɛ nin ye jugu kumaw de don juguyakanw maliyɛn ka juguyakan ka ca koyi sɔninkɔrɔkow ni juguyakanw de bɛna nin komayɛlɛma kuma ninnu caman ye ka hakili tiɲɛ k'o se maaw ma o ka i ba i fɛ mɔgɔ yɛrɛ la k'a sɔrɔ jogo t'a la sɔn t'a la a m'a min a m'a bɔ a ni m'a malo a ma jɛ tiɲɛ o de ye jogo bɛ anw na an ka taa fɛ dɔrɔn n'a wolola min na a bɛ lakale o an ka taa fɛ dɔrɔn o kuma Yusu i b'a ye k'a fɔ ko ninnu k'u jalakilen don k'a fɔ k'u y'a laɲini ko ka fanga dafiri ni ka bisibasa don gouvernement ka taabolo la n'o ye furancɛ fanga ye o ka gouvernement ka taabolo ye ayiwa ko k'a dɔn kalo 4 tɛmɛnen kɔ u kanabilalen filɛ nin ye k'a dɔn tariku o y'a jira k'a fɔ ko nɔma ye u kɔ ko nin ko min filɛ nin ye ni u k'a dɔn nin ye ko dibilen ye a ma jɛya ko ye k'a sabu kɛ mun ye ko Mali i k'a dɔn a kiiritigilamaw y'u sigi k'u taasi u y'a ye k'a fɔ ko n'olu m'u jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la o kumana olu ka kanabila ko a kɛra tɔ k'a jɛ y'u bolo o kumana min tɛmɛna ni cour suprême o ka sira ye ayiwa ko fɛn min k'a dɔn olu y'a jateminɛ
k'a fɔ ko fanga ko a tilalen don bɛɛ de ni jɔyɔrɔ don fangaw dafaralen don ka bɔ ɲɔgɔn na o tuma nin ye olu ka i k'a dɔn fanfɛla ye o tuma o fana n'u jeniyɔrɔ fini ko la o de la sa i k'a dɔn pourvoir cassation u wolo fana y'a nkalon ka bɔ yen ka i k'a dɔn a yɛlɛma ka bɔ yen Mali kɔnɔ yan fanga bɛɛ n'a ka i k'a dɔn jɔyɔrɔ fa cogo don kiiri tigilamaw k'u y'u ta in jɔyɔrɔ fa sen k'a jira k'a fɔ k'olu fana ye maaw ye o kumana ko maa b'u cɛla n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ fasoden ɲumanw ye maaw b'u cɛla minnu ye maa ladiriw ye maaw b'u cɛla minnu bɛ i k'a dɔn sariya o yɛrɛ de kɔ olu tɛ maa ɲɛda filɛ o kumana ko nin u ye para belebele kɛ nin ye k'a jira k'a fɔ k'u ka kanabila k'u b'u yɛrɛ sago la min ye k'a dɔn k'a fɔ Ariete Sam Traoré ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye Yusu an y'a sama ka bɔ Hɔpe d'Afrique la u ka bidon bɔli don Moro Hɔpe d'Afrique ni y'ale bila ne bi sɛbɛn ta aujourd'hui an ka kuma dankɔrɔba dɔ ka jamana in kɔnɔ min ye journaliste hors pair ale kɛra o DG ORTM na o ti dɔwɛrɛ Cheikhna Ambala Jara katika don bon an ma wele de ko tonton Cheikhna d'accord Moro namu Cheikhna Ambala Jara Moro aw ka dɔn maa min filɛ nin ye ORTM directeur général a y'o kɛ Cheikhna Ambala Jara ale tun b'a fɛ ka kɛ médecin de ye n'o ye i ka dɔn dɔgɔtɔrɔ ye nka Moro aw ka dɔn ko a kun dan bɛ min ye a bɔgɔla k'a fɔ min ye a bɛ kɛ aw ka dɔn kunnafonidila ye kunnafonidila min n'a bɛ k'o ye i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la o ye journaliste ye Moro min ye Cheikhna Ambala Jara ye min ye aw ka dɔn anw ka jamana kɔnɔ a ko dankɔrɔba do kunnafonidi taasira la dɛ journaliste ani aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a ye lɔkɔlibaw kɛ min ye aw ka dɔn ko jamana kobenba do Moro aw consultant émérite Moro a passera DEF la san 1968 i ka dɔn ani maa minnu ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye Gawusu Darabo ye Gawusu kelen Gawusu Darabo samɔgɔkɛni kɔni samɔgɔ do samɔgɔkɛni awɔ nka samɔgɔ mun do samɔgɔ métissé do samɔgɔ intellectuel métissé a banna n'o tɛ maa ninnu ɲɛda de bɔ ale kun Moro min aw ka dɔn ni maa kofɔlen ye Cheikhna Ambala Jara ale ni Gawusu Darabo olu de ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ Moro aw ka dɔn a ye journalisme kalan kɛ Moro aw ka dɔn a taara jamana kɔfɛ min ye aw ka dɔn a passelen san 1974 Moro a ye aw ka dɔn bagi a y'o kɛ Moro ka deya aw journalisme master of art a y'o kɛ Moro a taara ka taa ka kalan hali bi min ye Université de Paris Panthéon Sorbonne Paris aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la Moro a taara ka taa min ye journalisme sira fɛ diplôme dɔ a y'o sɔrɔ min ye aw ka dɔn Moscou min ye aw ka dɔn Lomonosov Moscou Moro a y'o diplôme sɔrɔ yen n'o tɛmɛna ka bɔ yen Moro Cheikhna Ambala Jara i ka dɔn k'a ye cabinet ministériel kɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen ni maa kofɔlen min filɛ nin Moro a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a y'a jira k'a fɔ min ye a bɛ k'a dɔn ɲininkali tɛ n ko a la Moro a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko a bɛ min fɔ min ye a bɛ k'a dɔn ale tɛ tɔgɔ ɲinina wa n'u bɛ i k'a dɔn sɛbɛnni kɛ ale kan u kana kɛ ni mankutu sugu dɔ ye k'a jira k'a fɔ i n'a fɔ ale bɛ tɔgɔ ɲinina ale tɛ tɔgɔ ɲinina ale bɛ a ka retraite la Ala ye dɔnniya min d'a ma a b'a ka livre kalan hali bi a bɛ ɲinini kɛ a bɛ sɔrɔli kɛ nka Moro i k'a dɔn ale kɔni bɛ wuli ka jɔ la k'a ka baaraw dɔ kɛ hali bi k'a fɔ ale bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la hali bi ale bɛ baara la a bɛ baara la Moro baara ti ban mankutuba ninnu a k'a dɔn a y'a ɲini journaliste fɛ a k'a dɔn olu kan'o k'a kan Moro a k'a dɔn Cheikhna Ambala Jara min ye a k'a dɔn nin maa kofɔlen ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Moro ORTM na a taalen ye a ye baara min kɛ Moro san 1900 a ye a k'a dɔn min ye journalisme kɛ journal dɔ tun bɛ yen ko Sunjata Moro a ye san 6 k'o la e tɛ Sunjata dɔn n ye fo k'a taama kɛ fo ka Sunjata taama journal nin kɔni b'a kalama voilà Moro a y'o kɛ min ye directeur général Centre national de production cinématographique CNPC Moro a k'a dɔn a y'o kɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen Moro a k'a dɔn wulikajɔ o nalen min ye san 1991 k'o ka jɔ waati Moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye u y'o ɲɛ maanabɔ transition a k'a dɔn Cheikhna Ambala Jara a ka dɔnni n'a ka faamuyali kosɔn u ye a k'a dɔn RTM u y'o ta ka d'a ma ale de kɛra sababu ye i k'a dɔn walasa ORTM
a bɛ se ka balo a yɛrɛ la cogo min na ka réforme kɛ moro ka sira ɲuman don a kɔrɔ ka so ɲuman don a kɔrɔ ale de y'o baara kɛ wa ale de ye chaîne de sigi fana walasa journaliste denmisɛnnin minnu bɛ yen ani animateur minnu bɛ yen moro aw k'a dɔn min ye ORTM ye a bɛ se ka surunya mɔgɔw la cogo min na hali bi moro a y'o kɛ min ye a k'a dɔn a ka réforme kɔnɔna na a tun b'a fɛ ka taa ni sira dɔw ye moro i k'a dɔn ko nka tiɲɛ yɛrɛ la min ye o ma bɛn fanga ma ni tɛ y'a kɛ kɔni ni hali ni tiɲɛ don n'a tɛ taa fanga ɲini sira fɛ a laban bɛ dabila wa an ka cadre caman perdre la ten de moro a bɔra yen a taara ka taa CESFA la moro a ye jɔyɔrɔ fa o la CESFA la a y'i to yen Manden Sidibe moro a k'a dɔn premier ministre Manden Sidibe san 1999 moro o y'a ta ni k'a bila a ka communication na o y'a sɔrɔ ye premier ministre ye moro o kɛlen k'i bolo bɔ a la Modibo Sidibe ale kɛlen premier ministre ye o fana y'i bolo bɔ a nɔfɛ moro a k'a dɔn k'a bila a ka yɔrɔ la a n'a bɛ se ka baara kɛ cogo min na communication taasira la moro a k'a dɔn min ye nin ma kofɔlen ye ministre de la promotion des investissements Ousmane Cham moro a kɛra ka conseil technique ye min ye a k'a dɔn Modibo Sidibe fo ka taa se a k'a dɔn waati dɔ ma o k'a dɔn o kɔni ye a k'a dɔn i bolo d'a kan nka ni maa kofɔlen min filɛ nin moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko a san 2010 a nana ka na a k'a dɔn a ka taalen retraite la ka na a yɛrɛ ka cabinet sigi n'o ye a k'a dɔn cabinet Efek Sarl min n'o ye conseil d'études et de formation Cheikhna Amala Jara moro a ye wulikajɔ caman kɛ a ye fɛɛrɛ caman kɛ min b'a to a bɛ k'a dɔn kunnafoni ani formation caman atelier caman moro a y'o kɛ a bɛ k'a dɔn kunnafonidilaw kun walasa a bɛ k'a dɔn u bɛ se ka kolojɔ cogo min ni ka baara kɛ e hakili b'a la Fuseni Sidibe Alfuseni Sidibe an ka directeur kɛ hakili b'a la o ye formation dɔ k'an kunna canal sira in fɛ Tembuktu la wa ale de kun o fɛ ale de kun o ma ɲɛma Cheikhna Amala Jara ye an ka Fuseni fana Fuseni Sidibe mori bɛ journaliste sévéré min nɔ Alfuseni Sidibe o do dɛ a ma fila ɲɔgɔn o fana tun bɛ CESFA la o fana tun bɛ CESFA la a ma fila ɲɔgɔn bɛ CESFA la moro ni o rejet ni ale bolo nɔ ye an ye min sama ka bɔ aujourd'hui kɔnɔ moro an bɛ taa sugu la an bɛ Ablaye Mayiga an bɛ foli da ale ma groupe commerce la an tɛmɛ senna n'an ye foli bila ale la an bɛ don Mariam fɛ yen ka foli kɛ yen ka aspirin dɔ san ka aspirin dɔ bila an kun kɔrɔ yanni suntigɛ cɛ donc ka sɔrɔ ka taa café Niger nɔfɛ ka n'a bila suntigɛ ɲɛ a banna Yara fɛ yen n'an ye min sɔrɔ an t'o Yara kana Kalilu Yara an t'o Yara kana an ka tɛmɛ n'a ye ni Diya ni Galabu ye ɲɔgɔn sɔrɔ o ye damu da o ye damu da yɛrɛ jamu tɛnɛ k'i ye bi don na jamu tɛnɛ ko tɛ transitaire jamu tɛnɛ an nɔni n'o bolo ka so awɔ jamu kɔri baasi kɔni tɛ k'i ye bi don na bon a tɛna kɛ NBA 0 ye fɔlɔ i fana bɛ to ka fɛɛrɛ ma jamu ni diyara n ye dɛ ala k'an kunna diya merci sɛbɛri Badiri o kumana Yusu Mali Tribune n b'ale ta ni n ye Mali Tribune ta an bɛ taa Fako an b'ale i k'a dɔn haju lajɛ Fako ale nisɔn a n'a munafan nin ye Fako nisɔn ye ko jamana i ka dɔ sigi sen kura Mali ko kɔnɔ o kumana ale da donnen bɛ o la bi Fako i ka dɔn k'a fɔ ko Fako Dɔnki Jara ale ye fasiri kɛba écrivain don o k'a dɔn k'a fɔ Konibabugu nin y'a ka nɔbila sɛbɛn ye ale kelen don i k'a dɔn k'a fɔ k'a nisɔn a n'a haju fɔ an ye yan a ko kabi Amadu Tumani Ture n'ale taara i k'a dɔn Senegali n'o bɔra janfala an ye min ta k'a sɛgɛrɛ 2012 san ayiwa i b'a ye k'a fɔ ko a kɛra i k'a dɔn jamana ɲɛmaa ye min kelen ale de y'a sogo doni ka taa kɔ kan yaasa k'a yɛrɛ kisi i k'a dɔn k'a bɔ haraba tɔɔrɔ ma o kumana a taara o min na sa i k'a dɔn k'a fɔ kɔni a bɛ taa don min a kɛra i k'a dɔn maa dɔw bolo maloya ye a kɛra dɔw bolo i k'a dɔn kumasuluko ba ye kɔlɔsilikɛla gɛlɛn minnu bɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan k'a ye maa caman misi a kɛra olu bolo i k'a dɔn kumasuluba ye ko i k'a dɔn k'a fɔ ko nin ko min filɛ nin ye ko o kɛlen k'a kun fɔra k'a fɔ ko jamana k'a na jɔsen kura ɲini ko jɔsen kura na di jamana ma o kumana o min fɔra sa i k'a dɔn Yusu o min kɔni n'an y'o kuma fɔ ko réforme ye l'état du Mali ka Mali k'a jɔ kura ye o kumana ko min ye i k'a dɔn maa dɔw olu kɔni y'o kɛ dalaminɛkala ye ka maaw hakili suɲɛ n'o ye
dɔw yɛrɛ y'a kɛ dalaminɛ kala fana ye ka i k'a dɔn u ka jɔn ko ala k'o fɔ k'a sabu kɛ a tiɲɛna u bɛɛ bolo nka olu tun bɛ k'a ɲini k'u b'u yɛrɛ kundama lase n'u dabara ye o waati kɔnɔna la u ye u ka jɔn ko ala fɔ ni nin fɛɛrɛ in ye ko a jɔn ko ala n'a y'a sɔrɔ a fɔra nabaliya joona la a kɔni ka fisa gansan ye sabu jɔnsɔnna ye cɛkisɛya dɔ ye o kumana Yusu k'i b'a ye k'a fɔ yaasa olu yɛrɛ kana minɛ u ka kɔrɔlenw ma u kana minɛ u ka kɛtaw ma an'u ye k'a dɔn sariya sɔsɔ baara ni sariya tiɲɛ baara minnu kɛ ka tɛmɛ u kana minɛ o ma o caman donna maaw kan ni nɛnkun ye o kumana ko Mali yɛrɛ ka taabolo la ko n'an ko ka Mali kura ko ka kura sigi sen kan a dɔ la ko o kɔni kɛra dalakumaw de ye min ye k'a dɔn k'a fɔ dalakumaw ko o ma se ka kɛ i k'a dɔn fɛn waleyalita ye ko sabu n'i ko i bɛ kɔrɔlen i bɛ kura jamana sigi sen kura k'i b'o sigi sen kan i b'i sen bɔ kɔrɔlen taabolo bɛɛ lajɛlen de la taabolo kɔrɔ fɛn fɛn tun bɛ politiki bunakun kan ani politiki taabolo la ani k'a dɔn fili ani fiɲɛw yera minnu na i b'o bɛɛ lajɛlen de ye k'o to yen janko san sigiyɔrɔma 10 caman kɔnɔ i b'o bɛɛ lajɛlen de furan ka na ni dabolo kura ye i y'a fɔ cogo min na segin a ma ni i k'a dɔn dabolo kuraw ye wa a ma baara kɛ i k'a dɔn a nɔ ma ye wa o kumana ko o de ka kan Yusu i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min i k'a dɔn nin ko ye sa ko an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko jamanaw i k'a dɔn k'a fɔ ko a fanga marabaw ko fiɲɛ a yɛrɛw caman na tiɲɛni kɛra a caman bolo hakaja an bɛ bɛjɛ fanga min ko fɔ n'o ye jɛmu fanga ye o ko régime démocratique k'a dɔn k'a n'a nafa n'a fiɲɛ bɛ ɲɔgɔn na nka min ye i k'a dɔn sini ma sini kɛtaw ye i k'a dɔn ko an tun y'a jateminɛ k'a fɔ ko Amadu Tale min filɛ nin ye ko jigi bɛna da maa min kan n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ko o na i k'a dɔn maaw bɔ ko la 2013 san kala taara ka ɲɛsin o ko ma o y'a sɔrɔ a ko bilalen don k'a dɔn k'a fɔ dibite yelen dɛ k'a dɔn an b'o hukumu kɔnɔna la Yisi 2013 san ayiwa ko kala taara Burama ye fo ka taa se i k'a dɔn 100 jɔlen na 73 maaw y'u u kan di o ka se o hakɛ ma o kumana ko bɛɛ kun ɲɛna ko yɛlɛma bɛna kɛ ko ale ye layidu caman ta an ye dɛ k'a bɛ sankolo san ye ka dugukolo tɔnɔmada k'a na kulu yɛlɛma k'o kan da ye ale kɔni ye i k'a dɔn layidu caman ta nka a si ma timɛ o kumana i b'a ye k'a fɔ ko kumana a nalen fanga la ayi ale ɲinɛna ka layidu talen kɔ ka sira wɛrɛ minɛ ani koba kundan olu cayara ale y'i ɲɛsin fɛn minnu ma olu jamanadenw yɛrɛ munanfanw tɛ kelen ye wa ni jamana ka jiri siraw tɛ kelen ye yan'a ka kɔrɔlen bɛɛ lajɛlen fura ka bɔ yen ayi ale ma se k'o kɛ dɛ ale yɛrɛ nana dɔ fara dɔ kan o kɛra bugunan ye fo ka na se a fana ka fanga suuruli ma n'o dafirila ka bɛn ni 2020 san ye i k'a dɔn k'a fɔ ko min kɛra sa i b'a ye k'a fɔ o dakun kelen de bɛ yen o fɛn kelen de bɛ yen sanga ni waati ni fanga de dafirila anw ka jamana kɔnɔ jigiw bɛ da i k'a dɔn yɛlɛma kan jigiw bɛ da sini ma sini i k'a dɔn o bɔda kuraw kan min ye i k'a dɔn ko sa ko an b'an jigi da o ka se hakɛ dɔw ma o de bɛ tila ka na kɛ gɛlɛya ye an bolo k'a ko ɲɛsi tɛ sɔrɔ o la nka min ye malidenw yɛrɛ ye an yɛrɛ bɛ bɔ ni hakilina kuraw ni taabolo kuraw ye nka a si tɛ waleya ayiwa min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko a dɔnbaliya don wa walama i k'a dɔn u ye kalan min kɛ kabi i k'a dɔn an marabaaw ka kalansow la n'o ye école coloniale ye u b'o siraw de kan hali bi u bɛ ka an ka jamanaw bɛ ka mara ni k'a dɔn marabaajuguw ka hakilina tɛmɛnenw de ye sabu olu de y'a bɛɛ lajɛlen dilan ni k'a dɛgɛ nɔɔni k'a di an ma o kumana k'a si tɛ ka se ka jamanadenw u lase u munanfan yɔrɔ la a si tɛ ka se ka jamanadenw nimisi wasa janko u ka dɔn u ka nisɔndiya yɛrɛ sɔrɔ min ye i k'a dɔn diɲɛ fan o fan bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni nin ko masinaw bɛ kɛ a kɛkun ye jamanadenw ka lafiya sɔrɔ ko anw bɛ kɔrɔlen taabolo kan hali bi nka a si ma kɛ lafiya da ye yɛlɛma fana ma se ka sira sɔrɔ Yusu k'i bɔ yen k'an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ko i k'a dɔn n'i ko i bɛ jɔsen kura ta i bɛ kɔrɔlen bɛɛ lajɛlen de furan ka fili kɛrɛfɛ o kumana hali ni m'a bɛɛ furan ka fili kɛrɛfɛ a juguman fɛn fɛn bɛ yen n'o de kɛra tiɲɛniw ye n'an bɛ kura nɔfɛ ka da o lahala kan i b'o bɛɛ lajɛlen de bɔ yen ko nka ko anw ma se k'o sira ta fɔlɔ o yɛrɛ i k'a dɔn o ma dumi anw ka taabolo la fɔlɔ nka min ye i k'a dɔn nin ko ye sa ko anw bɛna na k'an bɛ furanin kɛ i b'a sɔrɔ anw bɛna dɔ dilan ka fara kɔrɔlen kan min yɛrɛ ye tiɲɛni kɛ i k'a dɔn anw fana ka tiɲɛni bɛ bonya n'o ye yan'an ka na jɔsen kura ta jɔsen kɔrɔ min bɛ o yɛrɛ fana bɛ tiɲɛ anw bolo ko nin bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ walanda ni kalanso ye an bolo ka taa fɛ ko misali bɛ ta i k'a dɔn jɔsen kuraya kan min n'o waleyara Faransi jamana la olu minnu ye an marabaa de an bɛnbaw ye o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ ko min ye 1789 n'o ye san 1700 ani 89 o waatiw la ko wulikajɔ o kɛra maaw murutira Faransi kosɛbɛ ko fɔ yɛlɛma ka kɛ ko dabolo kura ka don jamana taabolo la san 10 bɔɲɔnko i k'a dɔn k'a fɔ o girinkajɔ ni ŋaɲaki bɛ sen na o de nana wolo i k'a dɔn k'a fɔ fɛn kura la n'o kɛra jamana fɔlɔfɔlɔ ye ko première république san 1791 n'o ye 1791 ye
Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko muruti ani wulikajɔw kɛra ko Girondins ni i k'a dɔn montagnards ko olu y'o ko kɛ ka tɛmɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko maa caman olu kɔni ni kɛnɛ karabara o ko la maa caman fara o fali ma taa ka hali masakɛ dɔ to koyi n'o ye i k'a dɔn le roi Louis XVI ale n'a furumuso Marie Antoinette k'olu bɛɛ lajɛlen tora o janjo la o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn masa caman bɛ yen olu kɔni ye i k'a dɔn bayɛlɛmaw kɛ nka masa caman fana bɛ yen nɔ olu kɔni bɔra dubaw kɔnɔ ani k'a dɔn maaba duw kɔnɔ Faransi jamana la nka u y'o bɛɛ lajɛlen de fura k'a bɛɛ si tunu o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ o haraba kɔnɔna la an nana don kɛlɛ kɔnɔ min ye i k'a dɔn diɲɛ kɛlɛba fɔlɔ ko première guerre mondiale o première guerre mondiale sakɛ o première guerre mondiale Yusu i b'a ye o kɛra 14 san ka taa se 18 san ma san 1914 ani san 1918 o kɛra o kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ hakilina min nana i k'a dɔn a bɛ fɔ ko min ma ko Marxistes Irisi jamana o fanfɛlaw la o kumana ko o masadugu minnu tun bɛ yen olu y'o bɛɛ lajɛlen dawolo ka i k'a dɔn masaya min tun b'o taabolo la k'a bɛɛ furan ka fili ka sɔrɔ ka na ni i k'a dɔn jɔyɔrɔ kuraw ye ani jɔsen kuraw o de nana wolo URSS la n'o ye i k'a dɔn Irisi jamana ye o de ye o masayakulu nɔrɔ bila o kuma Yusu ko nin fɛn minnu filɛ nin ye an bɛ se ka hakililakunu min kɛ ko yɛlɛma minnu kɛra diɲɛ kɔnɔ k'a caman kɛra i k'a dɔn n'a ma ɲɛ bɔn kɔ a ka dafiri kelen ye o kumana ko ni i k'a dɔn k'a fɔ n'i bɛ jamana i bɛ jɔsen kura ɲini a la kɔrɔlen fɛn fɛn bɛ yen n'o kɛra tiɲɛni ye b'o bɛɛ de furan ka fili ka sɔrɔ ka na ni jɔsen kuraw ye minnu bɛ se ka kɛ maa minnu fana n'u nimisiwasa sira ye hali n'a y'a sɔrɔ a dɔw bɛ kɛ lajaba ni degun kɔnɔ nka bayɛlɛma o tɛ taa i k'a dɔn gɛlɛya kɔ koyi a bɛ ko biɲɛ kurabɔ tɛ taa wɔyɔ kɔ cogo min na hakaja min ye k'a dɔn politiki yɛrɛ bunakun ye k'o caman bɛ yen nɔ farafinna bankun kɛ olu yɛrɛ da man ka don kuma la o ko n'an ye misali ta farafinna fana kan ko berberiw ani magrebu ko olu fana ye wulikajɔw kɛ i k'a dɔn ka kɛlɛ kɛ ka ɲɛsin marabajugu kɔrɔw ma n'o ye Faransi jamana ye o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ ko jɔsen kuraw k'olu taara ka bɔ o ko de kɔnɔ ni ka na n'o ye ka n'o bila o sen kan ni k'o waleya ɔ k'i b'a ye k'a fɔ ko jamana minnu ye an mara ka tɛmɛ k'olu ka taabolo ko anw kɔni b'o de ka sanga ani waati anw ma kɔrɔlen bila fɔlɔ o ko n'i ye Afrique du Sud yɛrɛ bɔ a la ani Rhodésie du Sud n'o kɛra Zimbabwe ye an bɛ don min na i ko bi olu ka yɛrɛma hɔrɔnya talen kɔ Yusu n'i y'olu yɛrɛ bɔ a la Kore fondation n'o ye i k'a dɔn jɔsen kura ye jamana kɔnɔ k'a bɛɛ bɛ kɛ ni marabakɔrɔw ka taabolo de ye wa ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ koloni portugaises ko olu fana bɛ o sira kelen de kan 60 san n'o ye 1960 ye an ye i k'a dɔn wulikajɔ kɛ ko an na kɔrɔlen k'an b'o bila ni ka sira kura ta k'an n'an yɛrɛ bɔ marabajuguw bolo o kumana k'an y'o sira kura min ta Yusu i b'a ye k'a fɔ o fana ma taa wolo tare la fo ka na se i k'a dɔn 74 san ma n'o ye 1974 ye o kumana ko anw ma dɔwɛrɛ kɛ dɛ ka taa Charles de Gaulle ka sɛbɛnw ta o kopi k'o ta k'a kɛ copier-coller copier-coller kabi 1958 Général de Gaulle ye fɛn minnu bila sen kan n'u y'a bɛɛ lajɛlen ŋanamu tariku yɛrɛ nana bayɛlɛma dɔw don a la ko sɛbɛko yɛrɛ si ma ye nin ko in na janko bayɛlɛma ka kɛ i k'a dɔn fɛn sɛbɛlama ye o ko n'i ko jɔsen kura o kumana k'i b'a furan de ko i bɛ tableau de raser n'i y'o bɛɛ raser ka bɔ yen i bɛ sɔrɔ ka na ni jɔsen kura min ye o b'a sɔrɔ i y'i miiri k'i tasi o la ka ɲa kɔrɔlen minnu ye tiɲɛni ye i b'a bɛɛ ye k'a to yen ka maaw fara ɲɔgɔn kan minnu bɛna ni hakilina ɲumanw ye nka n'an ko an b'o fana kɛ an bɛ taa i k'a dɔn maa dɔw sogolo ɲɔgɔn kan ko constitutionnalisme ani i k'a dɔn spécialistes olu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa u hakili jagabɔ ka sɔrɔ ka sɛbɛn dɔ dilan o sɛbɛnfuraba bɛ sɔrɔ ka doni diliba ka n'o kɛ i k'a dɔn diyagoya ye k'o pɛnpɛn anw kun wa i b'a ye k'a fɔ ko o maa damadɔni minnu bɛ ta k'o baaraw kɛ olu bɛ t'o baaraw kɛ n'u ka hakilina n'u hajuw ye nka u t'a lajɛ ka jamanadenw munafan ninnu ɲɛkun tilennaw ɲini k'o dɔn ka sɔrɔ ka baara kɛ n'o ye o min bɛna i k'a dɔ kɛ olu ka baara kɛta ye olu fana bɛ bɔ ni sɛbɛn min ye k'o bin i b'a ye k'a fɔ k'o sɛbɛn in a kɔni bɛ kɛ tɔ k'a jɛ ye k'a sabu kɛ n'i ye k'o ta k'u lajɛ i b'a ye k'a fɔ o tɛna yɛlɛma don forobaca la a tɛna yɛlɛma don jamana yɛrɛ taabolo la o jaabi fana bɛ kɛ gansan ye k'o de y'a to anw ka k'o taabolo fo hakilinaw ka yɛlɛma n'a ma ɲɛ a kɛli kɔ o kumana k'an k'an yɛrɛ bɔ sirakɔrɔ ninnu na an filɛ nin ye i k'a dɔn nafoloba yuruguyurugu ni ŋanamu minnu na an k'o bɛɛ ye k'o to yen an ka dabolo kura min ni o k'a dɔn o bɛna kɛ hɛrɛ ye an bɛɛ lajɛlen bolo don n'a nataw la wa ko o min filɛ nin ye k'o kan ka kɛ sisan de Fako i k'a dɔn Dɔnki Jara ale ka nɔbila sɛbɛn nin ye anw y'a bɔ Mali tribune kɔnɔ u ka bidon bɔli don Yusu Moro dogo an tɛ se ka kurukanfuga in ta de wa k'a lajɛ ka dɔɔni fara kan maa si t'a ni kurukanfuga tali cɛ farajɛ yɛrɛ y'a ta anw ta in de la ka taa bayɛlɛma
o muma anw bali ka an ta bayɛlɛma an yɛrɛ ye wallahi jɔn y'an balala maasi nka i b'a sɔrɔ a bayɛlɛma de man di anw yɛrɛw la abana awɔ an t'a kɛ o n'o tɛ Moro e bɛ k'a fɔ balɛli min n'i ye balɛli kɛ i bɛ tila k'o maakɔrɔ dɔw ɲininka Moro an ka tiɲɛniw bi olu tiɲɛnen don ka tɛmɛ hali kɔrɔlen kana jijigi ɲɛna olu y'u ta kɛ wari minɛ de ye ani jɔyɔrɔ ɲini jeunes yɛrɛ don wa denmisɛn cɛkɔrɔbaw wallahi denmisɛn min kɛlen k'i jigi da cɛkɔrɔba jufada kan ka ba i yɛrɛ la ka ba fɛn bɛɛ la k'i jigi da cɛkɔrɔba jufada dɔw ka buruburu kan ko an bɛ karisa de kɔ an bɛ sa i nɔfɛ k'a sɔrɔ u tɛ sa i nɔfɛ dɛ an b'a fɛ fanga kɔrɔ in ka bɔ yen u tɛ sa i nɔfɛ dɛ i sa don maa si tɛ sa u ye dɔw kɛ constitutionnaliste ye ka olu kɛ juriste ye yan Moro an tilara k'olu ye réformisiw bɛɛ bɛ yen jɔyɔrɔ ja bɛɛ tun ye jɔyɔrɔ anw bɛ ɲini ka dɛsɛ débatteur sɔrɔli la renouveau la yan bi k'a sɔrɔ ni renouveau kun débat sigira fo maaw bɛ kɔrɔtɔ wallahi nka débatkɛla bɛɛ taara k'a bɛɛ kun sɔɔri yɔrɔ dɔ la a bɛɛ y'i da gulɔbara ni sigi a si tɛ se ka tiɲɛ fɔ bilen anw dɛsɛra débatteurw la a ye na ni débatteur kuraw ye n'o tɛ kɔrɔlen bɛɛ da donna tulu la baro a kana digi la baro a ka n'i tɔɔrɔ han wallahi i ka juriya kɔni i m'a dɔn i bɛna maa min juge a don baro ani garadosi ye o tɛ Araza Bacili ye wa ale kɔni b'a ta kɛ nka débatteur tɛ ka sɔrɔ baro bolo dɛ Nabila Ibrahima Sogo avec 3 points de suspension a fana tɛ ka débatteur sɔrɔ débatteur bɛɛ da donna tulu la ni min tɛ CNT la o bɛ groupement stratégique la n'o t'o la o bɛ gouvernement na an y'a dɔw tɔgɔ fɔ yan nɔ olu yɛrɛ kɔni non c'est pas la peine Moro an ka sɛbɛn ta dɛ an ka taa an kana sama ni kuma in nɔfɛ an ka taa Moro k'a dɔn Alassane Jɔnbɛlɛ yɔrɔ ale fana nalen Moro a b'an lamɛn kojugu ale bɛ ka réforme ba de don ORTM na Alassane Jɔnbɛlɛ o de ka ɲi il est très bien o de ka ɲi Moro affaire Dawuda Yatara min k'a dɔn commissaire min premier arrondissement na Moro Katiku y'a wuli Mamadu Yuba Jara Moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'ale de wuli ka jɔ kɛ a k'a dɔn Dawuda Yatara ni ka bɛnɛ ka taa n'a ye Moro kabini ne ye o cɛ ye journaliste dɔ taara o ɲininka Moro ye kuma dɔ fɔ ko karisa kuma fɛ ka 20 millions jaw bɛɛ fɛ walasa a bɛ se k'ale to yen ni maa min il est sous mandat de dépôt yɔrɔ kuma dɔw bɛ yen olu man kan ka fɔ dɛ o ba ye maa caman ka kalifa tɔɔrɔ dɛ a bɛ kalifaw tɔɔrɔ Moro a bɛ kalifaw tɔɔrɔ min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nin cɛ ye a k'a dɔn k'a kɔni wulila ka bɔ a place la Moro a k'a dɔn n'o ye commissaire n'o ye Mamadu Yuba Jara ye Moro k'a sababu kɛ mun ye i k'a dɔn ko min ye waleya caman bɛ yen a ye minnu kɛ a k'a dɔn ko en violation flagrante avec des principes élémentaires du droit lors de l'arrestation Moro min ye a k'a dɔn Dawuda Yatara a waati anw yɛrɛ y'a kuma fɔ yan i k'a dɔn ka jalaki caman ta k'a sɛgɛrɛ min ye a k'a dɔn min ye an kɔni t'a dɔn ni tiɲɛ don wa ni tiɲɛ tɛ Moro kiiri de bɛ se k'o jalatigɛ nka min ye commissaire a k'a dɔn a ye wulikajɔ min kɛ min ye a k'a dɔn Mamadu Yuba Jara ye Moro Dawuda Yatara min ye a waati min na a minɛna Moro ko a k'a dɔn télévision ni réseaux sociaux maa min ni projection ni a k'a dɔn n'a bɛ sous mandat de dépôt Moro i k'a dɔn min a ma jira k'a fɔ a nɔ don a ma jira k'a fɔ a nɔ tɛ Moro k'olu ja yira cogo dɔ la ɲɛmaa la Moro ko bɛɛ lajɛlen ye a k'a dɔn fiɲɛ ye Moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen i bɛ k'a fɔ min ye nin cɛ in ye ko maa seegin minnu tun bɛ yen n'olu ye a k'a dɔn k'u bɛ fanga jaso min ye a k'a dɔn ko o maa seegin ko coup d'état in kɛlen k'o de y'a to nin cɛ in bɔra a fɛ Moro a k'a dɔn min ye ni jɔyɔrɔ in dara ka d'a ma Moro k'a kɛ adjoint ye nka Moro a k'a dɔn min ye mutation min kɛra a k'a dɔn ko maa minnu kɔni n'olu mitera yɔrɔ wɛrɛ k'olu bɛɛ taara ko nin cɛ in k'a ma bila yɔrɔ la min ye a k'a dɔn fiɲɛ fana ye yɔrɔ ye i k'a dɔn Dawuda Yatara waati min na a minɛna ko nin cɛ in yɛrɛ a k'a dɔn ale de donna ka mobili kɔnɔ ni nka a taa n'a ka mobili ye fo kasobon na ko ise kun tɛ yen maa si kun tɛ yen k'o fana k'o ye dansago ye sariya la i b'a sɔrɔ a kun t'a dɔn de ale t'a yɛrɛ n ko dankan kun don a kun t'a dɔn de commissaire dankan don a kun t'a dɔn de commissaire yɛrɛ tɛ sɔn k'a kɛ a banna ko bɛɛ dansago ye Moro a k'a dɔn nin wulikajɔ min filɛ nin min ye a k'a dɔn Mamadu Yuba Jara ye i k'a dɔn min ye ni maa kɔfɛlen waati min na a k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la u ye Dawuda Yatara ninnu minɛ k'a jira k'a fɔ k'u ye maanifin ni ka farikolo yɔrɔ dɔ tigɛ k'o kɛcogo dɔ la Moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la
la min aw k'a dɔn k'o ye président ko sikasiga de kɛlen don a la ko nka a ma fɔ a kan ka kɛ ten min ye Dawuda Yatara olu ka dukɔnɔmaw fana olu kɔni kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ min ye kiiri tigilamɔgɔw ye ka wele bila olu ma dansago min ni lajaba min dara k'olu ka mɔgɔ sɛgɛrɛ o min ye aw préparation o ma ɲɛma kɔrɔ fɛ Moro ko aw k'a dɔn olu b'a fɛ kiiri ka kɛ tiɲɛ kan kiiri ka kɛ sariya kɔnɔ Moro walasa aw k'a dɔn a ko bɛɛ lajɛlen a bɛ bila yeelen na a ka jɛya ja Dawuda minɛ kɔlɔlɔ ma ɲi dɛ Ala k'an kunna ja a gɔngɔn taara n'ale a taara n'ale Fati den wa ye Dawu Fati den ma ye dɛ k'a minɛ k'i sigi i bɛ taa dɛ Kasimu Dera ni y'ale ka fasaya y'a bɔ yɔrɔ min Mali a Fati den a bɛ wele ten de a ba tɛ Fati ye Fati den Dawuda Yatara toro jiri jugu feere ko toro ye ko tɛ ko wɛrɛ ko bɛ lankolon tɛ wallahi a ka harabuya Ala k'an bɛɛ sababa ma ni Ala ka jɛ Kasimu Dera ani y'ale ka fasaya an y'a bɔ o yɔrɔ min na ka Kasimu fo k'a tera Ala ka jisuma k'a ko fura ye Ala ka k'a dɔn yelen mɛnna a ko kan o kuma Yusu bi kunnafoni damadɔni min kun sugandira nin t'o ye sa wa an na dan sigi an ka bi laseliw la o to kɔni bɛ ne bolo o foli kɛ foli an b'a ɲɛsin kanuba jamakulu bɛɛ lajɛlen ma ka lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo ka barikada kɛ bɛɛ kelen kelen nin sanga in na k'a fɔ waati ale nan'i jɔ n'an ma Jules Sempara Universel Beauté la ka foli lase min ye Zumana Sempara Universel Coiffure la Burama Sere Sempara Moro k'ale fo Universel Coiffure la ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ka Jinɛ min ye aw k'a dɔn Titibugu la min ye ani Mondana kɛrɛfɛ n'o ye aw k'a dɔn Jinɛ Otosari an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka Yaku Keyita fo ani awa Yaku dɔn k'u bɛɛ lajɛlen fo Kulubali ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Moro waati sera a sera o kuma an b'a fɔ ko bɛɛ bɛ fo i k'a dɔn daɲɛ kelen nka n kɔrɔmuso n tɛ se ka wuli ni m'ale fo n'o ye Fanta Sanogo ye n'u k'a ma ko ba Fanta Bangoni tournée la an ka foli b'a ye kɛnɛ in kan yan nɔ Yusu awɔ a ka kɛnɛ k'a jara Soni Cɛ Garage ko Blanki k'a jara Nbiya bɛ yen i bɛ n ka foli fɔ a ye Bakɔrɔba bɛ yen Yugo bɛ yen i bɛ n ka foli fɔ a ye kana Yugo fo Bakɔrɔba Jabate i bɛ n ka foli fɔ a ye ka foli fɔ Soni Cɛ Garage baarakɛla bɛɛ lajɛlen ye Cɛngaw awɔ an k'u fo ni Ala ka jɛ an ka taa Kamla min ye Georges Kane awɔ Kamla maire an b'a fo k'a waleɲuman dɔn k'a ni baara ni Ala ka jɛ o kumana a k'an bɛn a ni ce a ka kulomajɔ ni ɲamada la